An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 10 ni k'a fɔ nazara san kalo fɔlɔ janvier kalo don bi y'o tile 3 ye jate la san kalo fɔlɔ don min bɛ tali kɛ 2022 san kɔnɔ na ka bɛn an ka kunnafoni fɔlɔ yɛrɛ ma min ye farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ lasɛri camancɛ ye an balaran k'a fɔ bi y'o tile 29 ye jate la san kalo 5 don hejira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sigikafɔba min n'o kun kɛra an ka jamana kɔnɔ alamisa don an ka ministre min ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale ye ka dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn ye k'o ta ni k'i kunda Gana jamana kan o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o Dr Umar Mariko ale min y'a sɔrɔ ale minɛnen bɛ ka kɛ kasoladen ye maaw faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ka dɔn ka dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ Dr Umar Mariko ko wulikɛda min taara ka ɲɛ sale ma ko bɛngani don ka wele bila ka ɲɛsi fanga ma ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana lakanabaliya hukumu kɔnɔ na min ɲɔnɔ marabolo ye min ka dɔn k'a fɔ alamisa don kunnafoni carilen kɔfɛ wulikɛjɔ kɛbaaw y'u kunda yen nka dugu min n'o ye Fabakɔrɔ ye o kɔfɛ juma fana u kɛla ka wulikɛjɔ kɛ ni ka maa dɔw minɛ ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi sankura n'i y'a sɔrɔ an b'ale kɔnɔ na min ye Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmaaba Seydou Ousmane Madane Aidara ale ye foli bilana kɛ ka ɲɛsin jamana ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ sigikafɔba min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kun jɛla alamisa tɛmɛnen na min ye ka dɔn k'a fɔ an ka ministre bɛ yen n'o ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Abdulaye Diop la ale wulila k'i jɔ ani jɛkulu ka taama ka taa Gana jamana kɔnɔ na ka taa ye ka dɔn k'a fɔ CEDEAO o maa ɲɛmaaw ka taa ka taa dɔn fɔ sɛbɛnfura ka taa d'u ma ka yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na malidenw u ye sigikafɔba min n'an tun b'o la bɛn kɛra fɛn minnu kan k'o de k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 5 kura k'o fara i ka dɔn k'a fɔ jamana furancɛla fanga maa ɲɛmaa minnu bɛ yen k'olu fara k'o fara olu ka fanga kunda kan ani o kɔfɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ o kɛra bɛnɲɔgɔnya ye ka t'olu gafew bɛɛ lajɛlen di k'a yira k'a fɔ malidenw kɔni u bɛna nin de kan u b'a fɛ nin de ka kɛ an balana k'a fɔ o kɛra so ye k'a dɔn k'a fɔ jaabi kɛrɛnkɛrɛnlen si kelen tɛ fɔlɔ ko maa bɛ se k'o di fɛn min kan a taara i ka dɔn k'a fɔ nin ci in na o senfɛ a yirala k'a fɔ ni Ala sɔnna ma min ye arabadon ye an balana k'a fɔ CEDEAO ka sigikafɔ waliyaba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u b'an ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Nizerakaw ka jamana kuni kɔrɔ ye Goodluck Jonathan olu kan ka don an ka jamana kɔnɔ na ni Ala sɔnna ma arabadon o kɔfɛ kari nata in na CEDEAO kan ka sigi dɔ kɛ o sigi min n'a bɛna kɛ e ka dɔn jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ o de kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tulomada yalima CEDEAO laɲini min kɛlen fila u bɛna jɛn n'a ye wa CEDEAO bɛna mun de fɔ an balala ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kamanagan na nin waati na a ko jaabi bɛna kɛ mun ye malidenw bɛna fɛn min kan CEDEAO bɛna tugu Mali kɔ nɔfɛ wa walima a bɛna kɛ cogo jumɛn de la bɛɛ sigilen bɛ k'o jaabi kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jaabi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛna bɔ nin bɛɛ lajɛlen la Ala k'o ka jaabi ye min bɛ yen n'a da ka d'an ka jamana na n'an bɔra yen an balala ka fɔ lamɛrikɛnw fɛ yen olu n'i ka dɔn ka farafinna ka bolodiɲɔgɔnma jagosira dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a wele ko ACOWA an balala ka fɔ olu y'a bila tigɛ k'a yira k'a fɔ lamɛrikɛn jamana e ka dɔn ni farafinna b'o min kɛ k'i ka dɔn a jamana caman ko Mali kɔnɔ u ye Mali senbɔ la ka Laginɛ senbɔ la ka Sudan k'olu senbɔ la bi ka sɔrɔ kɛ min ka dɔn ka fanga a taabolo minnu bɛ bi bi na ani olu ka wulikɛjɔ bɛ kɛ ka ɲɛ sariya minnu ma k'i ka dɔn ko an ka jamana kɔni olu tɛ ka dɔn ka fɔ an ka jamana y'o kɔnɔ bi bi na o bɛ kɛ so ye u ka an ka jamana senbɔ o baara la fɔlɔ o min kɛra maa caman ka fɔ la o ye sɔrɔ kɔni ka dɔn k'a fɔ jako ka se ka ni kura fiyɛ la o y'o sira dɔ de ye n'a fɔra k'a fɔ k'o baara kɔni k'o bɔra bi k'an ka jamana senbɔ la dɔw ka fɔ la ko nin bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ fɛn min da kɛra an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an balala k'a fɔ ɲɔnɔnkaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ alamisa tɛmɛnen na wulikɛjɔ kɛbaaw o ka dɔn k'a fɔ marifaci dɔw kɛra min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra ka dɔn k'a fɔ Faba ale yɔrɔw la o min kɛra ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka dɔn k'a fɔ minnu dala k'o kɛ min ka dɔn k'a fɔ maa dɔ ye ale yɛrɛ tun ye ka dɔn ka maa jɔngɛnɛ kisɛ y'a sababu ye ka kɔrɔ ale tun bɛ ka taa yɛrɛ furakɛ n'ale tun tununna bɛɛ lajɛlen kɔni tor'o la min ka dɔn k'a fɔ jumadon kelen
aw kɛra alamisa-don o kɔfɛ juma-don maaw bɔra an balana k'a fɔ k'u bɛna i ka dɔn k'a fɔ dumuni di dɛmɛya ta ka ɲɛsin maa ninnu ma maaw ka fɔ la i n'a fɔ u kɔfɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya olu sɔrɔ ka se ka na dumuni kɔni walima ka taa naw san ka na d'olu ma o kelen senfɛ tuguni u tilala ka wulikajɔ kɛ banabaatɔ dɔ tun bɛ yen u taatɔla furakɛyɔrɔ la ale kɔni tununa fo nin yɔrɔ in na ale ma ye fɔlɔ o wulikajɔ senfɛ alamisa ta kɔfɛ jumadon n'u ye nin kɛ u tilala ka muso 4 bɔɲɔgɔnko ka tɛgɛ da olu kan nka min bɛ taa se wulada ma waati min na an barana k'a fɔ maa 4 kɔni muso 4 kunnafoni na k'u tilala k'olu kana bila nka fo nin yɔrɔ in na min ye ka dɔn k'a fɔ kisɛ nɔ tun bɛ maa min na n'o tun ye maa jɔngene n'ale tun bɛ ka taa yɛrɛ furakɛ la n'ale minɛna ale kɔni tunna maaw la fo nin yɔrɔ in na ale kɔni ma ye fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi su ni tile an bɛɛ lajɛlen bɛ k'o de fɔ wulikajɔ ka kɛ hali bi ka se ka bolomagɛn ta ka ɲɛsin mara ninnu ma bi n'o tɛ a kɛlen ma gɛlɛya ye dɛ maa caman ka fɔ la dɔw hakilila k'a fɔ ko nin waati na ko sumajeni minnu kuma tun bɛ sen na ko nɔgɔyara de k'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ suma ye waati de ye a bɛ baara waati min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ sumaw olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ minnu kan ka jeniw fɛ u y'a caman jeni wa ka sababu kɛ lakanabaliya ye maaw sirada ka taa yɔrɔ caman yɛrɛ la ka ban olu sumaw yelen bɛ ka to yen ten an b'a la ka o gɛlɛya de bɛ yen fɛn bɛ fɔ hali bi jamana marabaw u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ka se ka jamana in kɔni ka se ka bɔ gɛlɛya minɛ kɔnɔ tɛ lakanabaliya kɔni o kɛlen bɛ ka maa caman so ta nin yɔrɔ ninnu an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛma Seydou Ousmane Madani Aidara an b'a la k'a fɔ san yɛlɛmani kɔnɔna na ale ye dugawu kɛ o kɔfɛ fɛn minnu ye ka dɔn k'a fɔ bilasirali ka ɲɛsin ale fɛ ka ɲɛsin jamana ma a da sera u bɛɛ lajɛlen ma Seydou Ousmane Madani Aidara kuma min fɔ sankura hukumu kɔnɔna na an k'a lamɛn. wari min bɛ n'an b'o ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma ala ye Mali kalifa minnu ma bi o de ye an k'a dɔn faama wɛrɛ bɛ yen ala don firawuna tɛmɛna o ala de ɲɛna an yɛrɛ ka Mali kɔnɔ ya faama caman tɛmɛna o ala kelen ɲɛna hali bi o ala in de bɛ munna ni faama bɛ yen ko i ti bɔ i nɔ na min ka di i b'o kɛ o ye ala de munna an b'a ɲini an ka faamaw fɛ minnu bɛ yen bi u kana foyi bila u kɔnɔ faso jɔli kɔ tajuru sara kana jigin u kɔnɔ karisa tɛfɛ n b'o kɛ n jugu ye o kana jigin u kɔnɔ u k'u cɛsiri dɔrɔn Mali bɛ bɔ ta cogo di an ka faso bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo di tilennenya kɔnɔ laadiriya kɔnɔ faamaw faama manaw miiri ala b'i dɛmɛ nka ni faama bɔra tilennenya kɔnɔ ko a b'a sago kɛ a k'a dɔn ala faama bɛ yen o ɲɛ bɛ gundow la o ɲɛ bɛ kɛtaw la o bɛ se faama tɔw la munna an b'a ɲini ala fɛ an ka faamaw ala ka hakiliden d'u ma min ye faso in jɔli n'a ka ɲɛtaga ye ala k'o hakili d'u ma nin ye fanga ka ladilikan ye parce que lahara ala b'a ɲininka faamaw kun b'aw fɛ a ye mun f'u ye a y'u bila sira jumɛn kan anw ti faama ye mais anw ye faama ka ci laselaw ye n'o ye ala ye munna a bɛ wajibiya silamɛ kan i bi yɔrɔ o yɔrɔ i k'i ka fanga bila sira n'i ye fili a la munna an ka faamaw wele ka na min ma nin de don laadiriya tilennenya n bɛ fɛ n faso ka jɔ n'o kɛra hakilila ye dɔrɔn ala b'i dɛmɛ munna ala k'a n'u dɛmɛ an ka jamana ala k'a bɔ bolo la ka tila k'a ɲini ala fɛ an ka sɔrɔdasi minnu n'olu kɛlen bɛ ka dulɔki ta ka marifa don k'u ni di k'u bɛ faso kuma bɔ n'u bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan an ka dugawu k'u ye ala bɛ se k'u kisi ka kɛlɛ ja u la ka kɛlɛ in yɛrɛ ban pewu an ka o ɲini ala fɛ an kana ɲinɛ ka an ka foli ɲɛsin an balima kerecɛnw ma n'an ma bɛn diinɛ na a bɛ bɛn ko an ye farafin ye walima an ye maliyɛn ye n'an ma bɛn o si la a bɛ bɛn ko an y'an fa adamaden ye o tuma na nin ye foli de ye ka ɲɛsin kerecɛnw ma u ka ɲɛnajɛw la ko u tare u ka ɲɛnajɛ la nin de ye sankura foli ye Haut Conseil islamique fɛ ka se diɲɛ bɛɛ ma jango maliyɛnw. an b'a la k'a fɔ ni tun ye Seydou Ousmane Madani Aidara kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ma basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ sirabakan kasaraw san o san n'a fɔra kan bɛ bɔ sankɔrɔ kɔnɔ ka don sankɔrɔ kɔnɔ na a kɔlɔlɔ dan tɛ sanko sirabakan kasaraw bɛ caya la kosɛbɛ ɲinɛta in kɔni ko n'i y'a da tɔw kɔrɔ a bɛ komi n'a fɔ ɲinɛta in kɔni a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyara an bɛ dugawu kɛ ala k'a ban yɛrɛ o kuma jaabi minɛ ka bɔ maa min da kɛnɛyasoba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Gabriel Touré ye olu ka kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu de bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ bɛ taa olu de bɛ furakɛli ta ka ɲɛsin o ma ale y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ ni ka ɲɛfɔ ye Adama Kulibali don an k'a lamɛn. Bon, ne tɔgɔ Adama Kulibali n bɛ baara kɛ Gabriel Touré la urgence la an bɛ se k'a fɔ ko an y'an kɔlɔsi 31 caman na kaw bɛ ka diminuer kosɛbɛ parce que an bɛ baara daminɛ urgence la waati min na 31 jours an kun b'an yɛrɛ ɲini banabaatɔw bolo mais bi bi in na on a constaté quand même que caman bɔra la parce que an ka accidenté tɔ de ka ca an ka banabaatɔ sɔrɔta la Gabriel Touré la mais on a remarqué quand même qu'au fil du temps caman bɛ ka bɔ a la
an y'a kɔlɔsi quand même que kumakan ninnu a bɛ ka effet kɛ a bɛ ka dɔ bɔ accident ni fɛn ninnu na personnellement n bɛ se k'o fɔ parce que n y'a fɔ cogo min na accidentetɔw diminuera kosɛbɛ au cours des jours de fête genre fête don na c'est vrai d'habitude a kun ka ca ka tɛmɛ nin kan mais bi c'est vrai accidentetɔw bɛ ka na mais a kun ti fɔlɔ bɔ quoi ɲinan alhamdulilayi mɔgɔ satɔ foyi ma ye accidentɔw la mais banabaatɔ gɛlɛw kɔni b'o la bon kuma min bɛ ne bolo ka ɲɛsin population ma o ye ka ɲɛsin cɛmisɛnninw ma ani surtout denmisɛnninw minnu bɛ moto boli pour que u ka to ka moto boli hakɛ la ani u ka to ka u kunkolo protéger ni casque ye parce que an b'a kɔlɔsi ko ni bi vitesse la accident tɔɔrɔ ka jugu kosɛbɛ ni casque t'i kunkolo la. An balona k'a fɔ ni tun ye Adama Kulibali kan ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi n ka bakɔrɔni mɔgɔ ko o de ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la Ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka taa dɔɔni dɔɔni sango an ka ɲinifɛn bɛ se ka sɔrɔ fɛn cogo min na n'an bɔra ye sigafɔba min n'i y'a sɔrɔ wale an ka jamana kɔnɔ na n'o kunjɛra alamisa tɛmɛnen na o sen fɛ min ye kɛra ka CSDM ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka wele bila u ka maa minnu nana o la ka tila ka ɲɔgɔn ye kɛ fɛɛrɛ minnu fɔra ani u ye laɲini minnu kɛ n'o sabatira u kan ka mun de kɛ kartinina ko yɛrɛ o kuma u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma a ɲɛmaa ye Mohamɛdi Sɛrifu Hayidara ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ka aw fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɔra aw ka baziw la ka na bɛn ni asiji ye aw ye gafe minnu bila ka na o synthèse kɛra an ye tile 3 kɛ an y'o reprend a bɛɛ taara baara haminan ko fɔlɔfɔlɔ min b'an na min ye kɔlɔlɔ lase maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw minnu sigilen Mali kɔ kan o de ye kartinina ko ye ne tun y'a kuma fɔ kabini kalo 8 k'u bɛna a yɛlɛma ka kɛ carte d'identité biométrique électeur et consulaire n'u taara États-Unis taara ci lase u bɛ baara la a la fɛn min bɛna a yɛlɛma droit ko la fiche individuelle de bi sɔrɔ pour que mɔgɔw y'u ka passeport sɔrɔ joona parce que mɔgɔw bɛ passeport de la donc finalement nin kɔni c'est réglé définitivement maintenant c'est la mise en œuvre mɔgɔ min ye makɔnni kɛ san caman hali ni y'a fɔ a ye ka makɔnni kɛ tile kelen u bɛ ɲɛna a tigi ɲɛna mais fɛn min kɛra déjà a tɔ ye waatini kurun de ni ala sɔnna donc ka an ka partenaires fo minnu ye anti-kartinina ye Faransi minnu bɛ Italie minnu bɛ Espagne kartinina kɛlɛkɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ fo k'a fɔ u ka kɛlɛ alhamdulillah u ka kulekan mɛnna décision taara aw presse fɛn min bɛ diya ne ye ni ANR ni kɔnɔna an y'a laɲini k'a fɔ ko aw ka problème ka taa ba la aw ka sara ko ɲuman na an ma taa ba la mais a fɔra n ye k'a fɔ a bɛ annexe de kɔnɔ donc aw bɛɛ de b'an madɛmɛ pour que aw ka ko ka taa ba la la presse c'est démocratie tɛ se ka ɲɛ diɲɛ fan si c'est le premier pouvoir même quatrième pouvoir c'est des pouvoirs forts de nous parce que i b'a dɔn a bɛ fɔ ko lonikɛlaw ko olu de ye rasulu ala ka kilaw remplacer mais o de tun fɔra mais parce que ni kila nana a bɛna kila de lase o nka a bɛ kuma de ka lase ulama minnu ye lonikɛlaw ye kiraw ye mun fɔ olu b'o lase mais sisan fo ka dɔ fara kan dɛ fo ka journaliste fana fara kan parce que fɛn min mana fɔ ni aw m'a lase a tɛ se yɔrɔ jan donc aw ka jɔyɔrɔ Maliko la aw ka jɔyɔrɔ CSDM yɛrɛ ka ko la aw ka kan ka tandu kosɛbɛ an b'aw tandu ka waliɲuman dɔn nin ko nin na a y'a dɔn k'a fɔ ko fɔ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo aw ka jɔyɔrɔ aw ka hakɛ jamana joli la a ka d'aw ma parce que wallahi ni aw tɛ foyi tɛ se ka bɛn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mohamɛdi Sɛrifu Hayidara kan ye ka foli bilana ta ni ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma k'o sababu kɛ kunnafonidilaw fanba bi anw kɛmɛ de ka sukungala de ye an dabara jɛlen bɛ fɛn danda foyi tɛ sira sɔrɔ n'an tɛ wa bɛɛ sigilen bɛ k'an makɔnɔ su ni tile o n'a waati kelen kɔnɔ na n'i tora ka bana n'i sara ye kasange sɔngɔ a tɛ sɔrɔ n'a ma kɛ i ka dɔ wulikɛjɔba ye fo de ka dabila jamana kɔnɔ na ale ka wele bilala ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ nin hakilila minnu filɛ i ka dɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw na ala ka ninnu caya sanko kunnafonidilaw bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na n'o tɛ gɛlɛyajugu dan don an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ sigafɔba in sen fɛ min ye ka dɔn ka vision b'u ye o kɔrɔ tɛ dɛrɛ dɛ b'u ye k'a tilaw ka se k'olu filɛ ka taa o sira fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Sena Mali kɛrɛnkɛrɛnnena sugu ka taa se jɛkulu caman ma olu faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛmaa ye Abdoulaye Cissé olu y'a yira k'a fɔ sigafɔba min kɔni n'a baaraw kɛra sen na olu taara b'u ye k'a tila ka wa furancɛla fanga ma ɲɛmaaw u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini Abdoulaye Cissé kuma min fɔ u filɛ. Camancɛ fanga ye an ye min faamuya a la taabolo ne ma jɛngɛnɛ ye fɔlɔ ni an y'a jɛngɛnɛ an bɛ kuma mais n bɛ se k'a fɔ nin ye Mali ka chance dɔ ye diɲɛ bɛɛ mago bɛ min na a ka ye i ka jamana na o tuma na an y'o chance dɔ sɔrɔ o chance sɔrɔlen kɔfɛ an tɛ ala deli a ka tiɲɛ an bolo parce que o bɛ ka baara min kɛ bi an bɛɛ ɲɛ b'a la n'i y'a ye i ka jamana bɛ ka avancer parce que an ka retard kun ye mun ye Faransi kun bɛ cogo jumɛn Afrique yan nɔ
president ka sɔrɔ min k'i ɲɛsin faransi ma k'a f'u ye an tɛ n'an ye chance sɔrɔ a ma kɛ jamana wɛrɛ ko an bɛ t'o ladege f'a kɛra an ka jamana in kɔnɔ an bɛ se ka ala tan'o na o tuma na ka fara Nbu ye ka kuma kan n bɛ se k'a fɔ Nbu ye ka kuma ne m'a mɛn arajo la ne n'a yɛrɛ sigira a ye kuma in a y'a fɔ ka ɲɛsin yɛrɛ ma a ko ni Mali ko wulila an ka wuli k'an jɔ diinɛ ko tɛ saamɛ ko tɛ chrétien ko tɛ kafiri ko tɛ muso tɛ cɛ tɛ jɛman tɛ fiman tɛ n'i y'a mɛn an bɛ ko min kɛ Mali de bɛ yen fɔlɔ o ye ne sɔn cɛkɔrɔba in ka kuma ye maintenant n y'a ka kuma fana soutenir vraiment bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ transition an b'a soutenir Asim a n'a tɔw ka fara Shogel kan an b'u soutenir hadamaden n'i ɲɛna i bɛ senkan min kɔ o ye wajibi de ye i bɛ senkan min kɔ n'o y'a to i kɔfilɛ f'i ka sira bila halisa i ma jateminɛ de sinon maa o maa min wulila k'i ta sira ka ɲi senkan dɔ bɛ wuli parce que mɔgɔ min man ɲi o b'i lagosi mɔgɔ min t'a fɛ i ka taa o taabolo fɛ o b'i lagosi mɔgɔ min ka dunta bɛ yen nɔ n'o ka dunta bɛ ka geren o b'i lagosi mais nin si la i man kan k'i kɔfilɛ i ka kan i bɛ ɲɛfɛla de lajɛ i sen kana taa talon wa u k'a bila u kunna n filɛ ka tɔnbɔ minnu fɔ an b'u soutenir an b'u kɔ n'u ko an ka wuli su an bɛ wuli n'u ko an ka wuli tile an bɛ wuli an tulo b'u ka fɔta la an ɲɛ b'u ka kɛta la ala barika la fana an b'u soutenir 100% u ka kɛtaw la ni jamana fana ala ye hakili ɲuman di jamanadenw ma an sera ka fɔ ka bɛn kɛ o de ka di anw ye ka tɛmɛ kɛlɛ kan bi ni kumalasigi kɛra Aziz ni na bɛɛ b'a kɔnɔ ni kumalasigi kɛra k'a fɔ an bɛ bɛn mun kan n'an bɛnn'a kan maintenant jamana in kɔnɔ a ka kan ka yira de maa o maa min i yera min f'i ye k'a fɔ marifa de b'i bolo i bɛ ka dangari mɔgɔ dɔw la i ka kan ka marifa ka kan ka minɛ i la civil tɛ se ka civil mara siya ko t'o la foyi t'o la mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ mara sɔrɔdasi min désigné jamana fɛ o bɛ se ka mɔgɔw mara autorité bɛ se ka mɔgɔ mara mais civil ka civil mara o tɛ se ka kɛ n'o kɛra dɔrɔn tɔɲɔni dɔ bɛ na. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Vision Nbu ye ni tun ye Abdoulaye Cissé ni tun y'ale kan ye minnu ye jɛkulu caman faralen ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka fɔ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye kulu minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan yɛrɛ k'a fɔ kulu ta tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ u ni furanjɛla fanga maa ɲɛmaw ka se ka hakilila bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'i ka hakilaw di ɲɔgɔn ma baaraw tacogo la nka waati min fɔra kun ka se ka baara in k'o kɔnɔna na o min bɛ n'i y'a sɔrɔ wele ko cadre d'échange an b'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna na min ye Ismail Sako ye ale ko sigafɔ olu ma kunya la an ka lamɛn lasigili min kɛra kun t'a la nafa t'a la i tiɲɛ dira ma a kɛra wari tiɲɛ ye tiɲɛ dira ma a kɛra temps perdu ye tiɲɛ dira ma o Azizi sigira mun kama bɛɛ ni kɛlɛya bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ anw ma sɔn ka y'a kɛnɛ kan an bɛ parti kɛmɛ bɔ parti damadama mun taara kɛnɛ kan dɔw b'a nimisa kɔnɔ bi groupe armé minnu bɛ gouvernement kɔnɔ minnu sɔnna programme d'action gouvernementale ka se ka appliquer ni Azizi b'o programme d'action gouvernementale kɔnɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛ y'a kɛnɛ kan olu dun bɛ gouvernement kɔnɔ CEMAS mɔgɔw minnu ni gentil mɔgɔw gentil min ye coup d'état fila kɛ Mali kɔnɔ n'u ka di kunun olu k'u tɛ y'a kɛnɛ kan M5 RFP jeunesse minnu tun bɛ boulevard kan 2020 août 2020 u caman bɛ yen bi u ma se ka y'a kɛnɛ kan minnu ka mɔgɔw ntanyara 2020 kɔnɔ ni kiri ma se ka latigɛ a ko la olu fana ma ye kɛnɛ kan donc jɛrɛ kɛra min kama Azizi kɛra min kama a ma se ka k'o ye filanan résolution minnu bɔra an ɲɛ bɛ minnu na ko kura mun b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ka transition proroger ka dɔ fara transition kundama kan ka dɔ fara a ka waati kan o de ye recommandation kura ye an ma deli ka min mɛn o bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko il faut dissoudre les différentes milices o tɛ ko kura ye o bɛɛ ni tun y'a fɔ k'a fɔ milice o milice bɛ Mali dugukolo kan o ka se ka marifa ɲɔngiri kɛlɛ ka se ka dabila jamana kɔnɔ groupe armé ye accord signé Mali fɛ o tɛ ko kura ye o bɛ k'a fɔ suspendre la coopération avec l'Occident o tɛ se ka kɛ o ye zirinda de o mais Mali ka yɛrɛ hɔrɔnya bɛɛ da bɛnn'a kan o bɛ kɛ ni malidenw sɔnna ka kɛ kelen ka malidenw minnu bɛ se kɔ la k'u bila baara la min bɛ se min na u ka d'a ma o ka se ka kɛ sariya ka se ka bato sariya ka kɛ bɛɛ ta ye sariya kana kɛ fila ye ka bi dɔw kan ka dɔw to yen o de b'an ka jamana kɔnɔ bi donc Azizi ma recommandation kura foyi ta ni dialogue national inclusif ma deli ka min ta an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail Sako ni tun y'ale kan ye jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye faraɲɔgɔn ba kɛra Kayira ale dugɛnɛmana na maa caman tun bɛ kɛnɛ ka CDR ka taa se kulu caman ma fo ka taa bila kulu kura minnu bɛ n'olu sigilen bɛ bi ka yira k'a fɔ ko danga na se ka kari an ka bɛjɛ fanga na ka kɛ bi na jamana kɔnɔ na maraba minnu bɛ yen ko n'u ka hakilila lajɛ k'a tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ ka maaw da to bara kɔnɔ na k'u tɛna jɛni o ye o senfɛ maba caman tun bɛ kɛnɛ kan da sira ma
ka yira ka fo fɛn jamana yɛrɛ bilama sigafɔ minnu kɛra ni furancɛla fanga bilama a bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ na Rasbach ale tun bɛ kɛnɛ kan k'ale kuma min fɔ kɛnɛ kan y'o filɛ. Ni ça c'est la marque Hachim, la production de CNSP. 5 ans il m'a déré mais bon. Wa député ta ni wor bo ka de président il veut que la campagne bo ka député fana ke. Il c'est possible même que l'Assemblée baissera. Et Hachim vient de nous prouver que avec le coup d'état, il te déré mais bon tu es président 5 ans. Wa bigi bi bolo bi ka sente sigi ni mo ngo soli o betoy ni mo ngo ko bay bo wuli ka boy kom kawjim o de misal nyuma jamana doma na kera to koro ya ni mo ko ta fokuta milliard flat do campagne na ka ke président mo ba foko munante pour état de financer. Voici le risque. On sera nous de nyabi mun bora kunu mun ngo mali kura nous reba do message mindo a message mai ko ka transition ke sanduru wa sanduru be damine ni janvier ndela au cours depuis mois d'août il faut si ça au bekara fou yo tu es bon ici ko transition a commencé à compter du janvier 2022 avec mon misalidi mugoma et be ta milliard flabo ka do campagne na tu n'es pas sûr que mogo be voter tu n'es pas sûr que il va gagner ni tu ma gagner ka jurute mogola moti ka war sare ka war perdira il va sourier juruta bangla ka ke il va sourier sol ta garantie la ka juruta ka campagne ke ini juranti be nyona mais on vient de voir avec Hachim Sadio Kamara Diao quoi il sera coup d'état que quatre président et 5 ans sur le matériel mais bon il va sembler qu'on a créé donc est-ce qu'il y a des mots qui milliard fla risqué campagne là il t'est passé il t'est avoir testera mais ni milliard fla do coup d'état là d'où avec ça que le coup d'état de marché mais 2 milliards qu'on financé tu peux te dire que au châssis qu'a boni campagne c'est ce message qui a été envoyé allez Poutine m'a 5 ans 4 jours à Jeff donc voici. Donc il y a lieu qu'on se mette ensemble, la Djamana sauvé, notre nama keti, la gankisi, chaque un a deux couretake, ni mou milliard flash sur le groupe na couretake, doit être drogu frère qu'on a 2 milliards avec na couretake financier, à la canisera au cambe, à la gankisi sanctioma, à la gankisi nyangatama, à la Djamana imbasi, Shogel wo, Ashimu, à la coupeson aklinyumana, à la coupeson limaniala, Djamana yaka johera konala. Ambalona kafo, ni tu rasta, ni tu aleka kumaye, afra tu comme la Djamana imbasi, à la Djamana mblosraka au kofe, Ibrahim Kebe na lila benembe ale retume kene ka kuma mifo ofle asimi kan ka famia ka fo shogel na jomi su jole fili asegoro na mai farati chona wallahi de bo shogel no parce que de sega tona ya bada ampe faso yingi okato madama do buru okato mine ku kungo bon chechile kono et ça suffit nambe jamana kono ko sharia di kanka appliquer jamana kono no ye asimina joka miri nubu baka wallahi shogel de kana mine ka do kasola parce que kotu o doye minye ka jamana do fota ka tout ka kunka de ce ka keno shogel dit des contre-vérités et c'est inacceptable antisika kenal. Le mouvement démocratique de l'Aïe, président Mourbouketana Djoma, c'est faux et archi faux. Aïe, pour mouvement démocratique, c'est c'est faux et archi faux. Quand Neni Kera, Neni est payé mi-maïm, Washite Djanaï, Ochen. Mais Neni Minkera, Neni Bouyalama Nekera. Et à Kera, Sutra l'économie, dont des Boana Koumaï Koumoula, mais nous allons vivre la transition. Nous allons nous nous allons nous Facebook, Nintendo, TikTok, Wajumo, Nyema. Comme nous allons mais nous allons là parce que tout simplement ils disent vive la transition. Il faut que ça s'arrête là. Vitesse Mimbe Sénat, justice là, c'est 2 poids, 2 mesures. C'est la Kenaï. Ni ka connaît la charia d'abord belle ka bunya ani to ko ashimi ikanga charia bunya donc na yo banka charia bunya ko wa ke fangele ma ko e jube don jona ko ka bunya wajibi la de ko ko to no tala o de be karata bugu meshila mais nambe ko kama banga da fa ke dole otuma na an ka yela bibina par principe ko me ka quelqu'un se ka kenai aka ka fra nyon kan kunu ngolodo suron jido sinime ka joye anga chie fonwela mumbe fangala bi ou te coaching fele mo bi ni bu tanu de ku ni be se ka be mais ni ye chie ku yera do bi déposer a tout l'avant to chie de ma anga yera anga jiga ka mumbe ka sola ku bina bore kele de ka anga da anga chie fonwela ce n'est qu'une question de rapport de force umina umina obi lishiro bu ko be ka mo ro umina mo umina ko ni ra sara boro lo ko sugu dona tandaro jakuma sugu wa sugu an balodan ka foni ti Ibrahim Kebe anya fotiko mena kunungo franyo nga indekera
kayira ale dugane manana mi ye wulikajɔ ye kayira ka fɔ bi maa minnu minɛ ne b'a ni wulikajɔ fɛ k'u b'a fɛ ka démocratie fanga k'a bɛɛ bolo min kan k'a bɛ ni kana bɔ u bolo kan olu bɛ wulikajɔ kɛ k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na sigi kelen bɛ n'a ye k'a fɔ n'ala sɔnna ma sini wulikajɔw bɛ ka kɛ Umaru Mariko ka fara Abubakari Kamara kan olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u minɛnen bɛ ka se ka wulikajɔ ta ni ka kanabila ta ka ɲɛ suma o baaraw sini k'o labɛn bɛ sen an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana na ala ka bɛɛ lajɛlen bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye chambre des mines olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni k'u ka san kɔnɔna jatew kɛ u kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ a ɲɛmaa ye Abdoulaye Konaye ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. San o san an bɛ nin kɛ san min bɛna ban an ye foyi bɛɛ kɛ o san kɔnɔ n'o ye baara ye an b'o bɛɛ sɛbɛn délégation bɛ na ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ la o bɛna sigi k'a lajɛ fiɲɛ jumɛn donna o baara in na est-ce que défaut b'ara est-ce que wari dɔ donna yɔrɔ la a man ka don yɔrɔ min na o b'o fɛsɛ pendant 1 mois après budget kura bɛna sigi k'a fɔ salon an ye nin budget ne sɔrɔ an ye nin wari kɛ ne sɔrɔ an ye nin baara kɛ ne kɛ mais san kura min filɛ ka na sisan an kan ka nin budget fana yeli donc assemblée dɔ b'o décider donc o bɛna o de voter sisan o budget kura o bɛna o de voter sisan pour que ka se ka an yamaruya n'an ye san daminɛ an ka se ka baaraw boloda o tɛ se ka kɛ cogo si la ni an ka autorité n'u t'a kalama c'est pourquoi ministre des mines an b'a fɔ k'a wariɲuman dɔn n'o ye son excellence Lamine Sédou Traoré nin y'a édition 2 ye a ko a bada an ka édition a t'a jɛ cogo si la 2021 sɔrɔ caman de kɛra secteur minier niveau la vraiment an ma découragé parce que bana kuntan in min y'an tɔɔrɔ n'o ye coronavirus ye an tun hakili la tiɲɛni tun bɛ don mais ala baraka tiɲɛni ma don sanu tɔnu 70 ani 1 ani fufafo an y'o sɔrɔ ɲina n'o ye 2021 bon ni y'o jate minɛ sa o ye miliyari caman de ye. An balona k'a fɔ ni tun y'a Abdoulaye Pona ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan Jibril Jalo ko min ye ka dɔn ka fɔ Abdoulaye Pona yɛrɛ ye a n'a ka bureau k'u kan ka taa ka bɔ yen de ko nɔ tɛ ko ne jateminɛ k'u ka mandat banna hali bi u bɛ yen k'u kan ka bɔ yen de Jibril Jalo ye kuma min fɔ o filɛ. Chambre des mines mɔgɔw y'an wele bi k'an ka na ka kuma u ka bureau k'u bɛna bilan kɛ bilan ye jumɛn ye u ye activité minnu kɛ kɔnɔ ɲɛfɔ maliyɛnw ye ani u bɛ fɛ ka activité minnu fana kɛ bon an nana an kɔni y'u lamɛn ministre tun bɛ yan bon anw ka laɲini ba tun ye min an nana min kama au fait o ye de chambre des mines bureau min bɛ yan u ka mandat banna depuis 2016 donc san 5 élection ma kɛ an bɛ ka don san 6nan la donc anw tun nana ka na laɲini kɛ bureau min bɛ yen o bureau in ka bɔ yen u ka bilan kɛ u ka passation kɛ collège transitoire dɔ ma ministre des mines yɛrɛ bɛ min sigi donc ministre des mines mana o collège transitoire sigi bureau kɔrɔlen in bɛ bɔ yen o collège transitoire bɛ maintenant élection kura organisée malien bɛɛ lajɛlen a ka di min ye ka kɛ président de chambre des mines bon an ka laɲiniba de tun y'o ye an nana o de kama an b'a ɲini CNT mɔgɔw fɛ vraiment ko ministre saisi u k'a fɔ chambre des mines mɔgɔw ye chambre des mines bureau ye a ka ta ka bɔ yen parce que u ka mandat banna il y a plus de 5 ans bon on peut pas s'asseoir k'an sigi k'u lajɛ bon ministre de ka devoir ye ka bureau in renouveler bon maintenant mais comme a tɛ ka kɛ an fana bɛ se CNT mɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bureau in bɔ yen. An balona k'a fɔ ni tun ye Jibril Jalo kan ye u y'a fɔ cogo min na ni ye maa fila kɛlɛtɔla ye mɔgɔ nɔfɛ 15 ko bɛ dɔ ye ala k'a hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye bi an bɛ sankura kɔnɛ na a bi ɲɛ an n'an kanubaw ka se ka foli kɛ aw la ka yafa ɲinaw fɛ ka yafa k'aw fana ye o kama Umu Danbele bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan n'o bɔra ye maa minnu bɛ yan n'an yɛrɛ dama bɛ yan an bɛ foli ta ka ɲɛ sanw bɛɛ lajɛlen ma o kama Umu Danbele mun bɛ bolo jamana kɔkan na bi. An karamɔgɔ an taga Ethiopie jamana ka civil mɔgɔ caman ɲɔgɔn bɔnɛ na u ni na sɔrɔla dugudenw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn kari ɲɔgɔnna dɔ senfɛ n'an bɔra an taga Kongo jamana kan banbagacijɛkulu min sigilen bɛ Kongo jamana kan n'a bɛ wele ko ADF sanga ni wagati n'u bɛ jatigɛ wale ta ka ɲɛsin maaw n'u bolofɛnw ma ni waati na k'u bɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔw sigi sen ka jatigɛ walikɛlaw kɛlɛli la n'an bɔra an taga Centrafrique jamana kan kasikebilen maa saba ɲɔgɔn joginna a sɔrɔla mugu pɛrɛnta dɔ senfɛ u ka bolimafɛn yɛlɛla o ka kɛra u ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ n'an bɔra an taga Sudan jamana kan Sudan premier ministre Abdallah Hamidou ale ye walan sɛmɛ ka sababu kɛ u ka dugudenw bɔra nisɔgoya taama dɔ la maa fila ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na o nisɔgoya taama in senfɛ a ka walanbila in kunba ye o ye an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kunyɔli dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala ka bɛɛ lajɛlen bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ maaw ma kan an ka jamana kɔnɔ na ko kana na ala ka gɛlɛyaw ni k'u furakɛ an ye sankura deli ala fɛ ala y'a yira na an ma foyi k'ala ye minnu ma ye olu ma foyi k'ala la k'aw fo ka yafa ɲinaw fɛ an yɛrɛ yafaraw bɛɛ ma ala min ye nin yira na yarabiya la ala ka san caman yira na o bɛ kɛ sababu ye Umu Danbele ka segin tuguni i yɛrɛ ye jɔnni bi ani bɛ mun fɔ mɔgɔw ye sankura hukumu kɔnɔ. An karamɔgɔ ne ye Umu Danbele Abdoulaye Kulibali ka kalanden n bɛ dugawu dɔn kɛ yarabi sankura in ala k'a k'an ka hɛrɛ san ye k'a k'an ka sini kɛnɛya san ye k'a labanko ɲuman d'a ma ala ka an yɛrɛ mɛn kunnafoli jɛlenw dili la ala k'i yɛrɛ kɛnɛ to an kɔrɔ. Ala ka dugawu minɛ i ni baraji o kɔfɛ Mohamed Samake an bɛ sankura kɔnɔ bi an bɛ mun fɔ dugawu donna ka ɲɛsin bɛɛ ma
karamɔgɔ Abdulaye Kulibali y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ka ɲini masa Ala fɛ sankura min jɔlen filɛ Ala ka hɛrɛ caya Ala ka basigi na Mali kɔnɔna la o la sa min an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko halisa san hɛrɛ Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka Abdulaye Kulibali k'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka wulikajɔ la sabu n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna donibatala y'a sɔrɔ ɲuman de b'i la o tuma an b'i fo ka yafa deli fana fɛ ani ka yafa deli an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko Ala ka san hɛrɛ Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'o dugawu minɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn o kɔfɛ Julacɛ Jakite an bɛ sankura kɔnɔ na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an lamɛnbagaw ka fara an cɛkɛɲɔgɔnw bɛɛ kan i bɛ mun fɔ? Karamɔgɔ an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka f'u ye ko sankura min daminɛlen filɛ nin ye Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san ye Ala ka kɛ bɛn ani kelenya o na san ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan jamanaw bɛɛ lajɛlen na Ala ka hɛrɛ nati an bɛɛ lajɛlen ka duw kɔnɔna na ka bɛn ni kelenya ani to ɲɔgɔn ta la Ala ko o kɛ an tagalan ye. Nin diyara n ye an bɛ foli di bɛɛ ma cɛkɔrɔba Julacɛ Jakite cɛkɔrɔba san 70 ale y'o de an b'a fo ka wale ɲuman dɔn a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ko to ɲɔgɔn ta la Ala k'o sabati o kɔfɛ Siri Kulibali yɛrɛ bi yan e yɛrɛ jɔni ani bi e bɛ mun fɔ? Abdulaye Kulibali ka baraminɛ kalanden. Ne de kalanden. Ayi Abdulaye Kulibali ka baraminɛ kalanden don min lamɛnnikɛla cɛman ni musoman k'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen min k'anw na sɔgɔma o sɔgɔma a kɛla diɲɛ waati o waati ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛ olu de kama ka arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan k'u bɛɛ lajɛlen ko Ala ka san kɛ an ka hɛrɛ san ye Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na an ka ɲinifɛn ye fɛn min ye Ala k'o sɔrɔ Ala ka jamana in basigi karamɔgɔ an b'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ la i ye boliboli fɛn fɛn kɛ Ala k'i sara a la hali ni mɔgɔ ma dɔ ye sabula an minnu bɛ ko ni maa ye ɲɛ dɔ ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan ko a ciko de b'i kɔnɔ fɛn caman o bɛ kɛ anw yɛrɛ ɲɛna yan nɔ nka an bɛ fo i ka timinadiya la hali bi Ala ka jamana in basigi k'a kolo suma san wɛrɛ ɲakuma o k'a sɔrɔ an bɛ kunnafoni di kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na boliboli minnu kɛra salon Ala ka n'o kɛ ɲinɛ yaasa jamana in a bɛ se ka basigi cogo min na. Ala k'o dugawu minɛ yarabi Ala karamɔgɔ Sidiki nin diyara n ye ka bɛɛ fo ka daminɛ ɲɛmaayaso la ɲɛmaayaso min bɛ yan bi n'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen b'olu ka yamara kɔnɔna na anw fɛ kumaso kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'a fɔ bɛɛ ye cɛkaɲɔgɔn bɛɛ Ala de ɲɛ b'an bɛɛ dusukun na yarabi Ala ɲinɛyan sɔrɔ min na san wɛrɛ k'a sɔrɔ ni hɛrɛ don san wɛrɛ hɛrɛ ka bonya ka tɛmɛ ɲinɛ ta kan Ala k'u kan kelen na bɛɛ lajɛlen ye o bɛ kɛ sababu ye k'an wajibiya kanubaw la ka foli k'aw la maa 2 ni maa 3 n'an sera k'olu sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ a ko kunda ti janya ka donda ma ka bɔ an b'o ɲini aw fɛ. Somɔgɔw bɛ di? Tɔgɔ ni jamu? Ye Dunbiya don. Ablaye vraiment an ta bɛ kɛ foli de ye. O diyara n ye. An tɛ se k'i sɔrɔ. O diyara n ye. Ni don o don an b'i lamɛn. O diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sankura hɛrɛ d'an ma. Ami yarabi. Ala k'an sɔrɔ si ani kɛnɛya kɔnɔna na. Ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ami yarabi. Ablaye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ arajo in lamɛnni ma. O diyara n ye. An bɛ kunnafoni fɛn o fɛn sɔrɔ. Mali kan ɲaminɛw. Ɲɔgɔn jamanaw kan. Kosɛbɛ. An bɛɛ ne tɛ sɔrɔ. Kosɛbɛ. An ka foli belebele ka di ye. Ni Ala sɔnna. Togodala mɔgɔw k'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di. A diyara n ye kosɛbɛ. I y'a fɔ cogo min bɛɛ tɛna se ka sɔrɔ ka dun. Kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔgɔnkaw yɛrɛ. K'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ma. A diyara n ye. Bari ne yɛrɛ balimamuso sigilen bɛ yen nɔ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman. Ni Ala sɔnna. O tuma an ka foli bɛ arajo yɛrɛ a ɲɛmaaso yɛrɛ ye. Kosɛbɛ. Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma. Ami yarabi. Ala ka n'a min kana. Ami. Ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ami. Merci bien ni diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo. N b'i fo kosɛbɛ. Waati bɛ ka na an bɛ waati nɔfɛ. Allo. Somɔgɔw bɛ di? Tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Mori Kulibali ka bɔ Yirimajɔ. Ne dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen yarabi Ala ka san wɛrɛ yira. Ami yarabi. Ala ka nin kɛ an ka san. Ami yarabi. Ka foli belebele Ablaye Kulibali yɛrɛ. A diyara n ye. Siri Kulibali an b'a jɔ yan. An ye sanga 4 bɔɲɔngo dama. Ka se k'o sɔrɔ an ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ mɔgɔw b'a nɔfɛ kosɛbɛ. Nka an bɛ min fɔ dɔrɔn an y'a kɛ latilen don. An bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn sera ka don. Minnu ma se ka don. Aw yɛrɛ k'aw fo. K'aw fo. K'aw ni cɛsiri. Karamɔgɔ. Nin baara in kɔnɔna na Ala b'a dɔn an bɛ baara in kɛ cogo min na gɛlɛya la. Ka tila ka su ni tile san kalo 12 bɛɛ bɛ si a ɲɛ na ko an ka soli ka n'a ye ko kana mɔgɔw kunnafoni. Kuma tɛ an da an bɛ bɛɛ fo. Ne bɔra dɔgɔ furancɛ tɛmɛna san mara kɔnɔ. Mɔgɔw ye an ka kunnafoni ta k'a kɛ cogo min na a ma se an ka fɔ. Bɛɛ jamana kɔnɔna na ko kana na bi i b'a sɔrɔ ni kelen ko dɔrɔn ko a bɛ tan i b'a sɔrɔ tan bɛ jɛ ka fɔ ko nin tɛ. O dama b'an wasa. Ka bɛɛ fo. Ka tila ka dugawu k'aw yɛrɛ ka tila ka kangari da aw ye kunnafoni aw minnu bɛ yan n'aw bɛ kalanso kɔnɔ an bɛɛ ye kalanden yarabi Ala
min fɛn min ɲini aw fɛ yarabi ala k'aw tɛmɛ aw karamɔgɔ kan an bɛ deli k'o fɔ ye an mago b'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'o kɛ a ka fɔ de ko a bana ma o ka fisa k'aw ye sira bila sanu ni wari tɛ dɛ o b'aw sɔrɔ ala de ala k'an to sira an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na ala fɛ aw bɛɛ ka to sira de fɛ hali ni ne ti nin na a bɛ fɔ de ko don dɔ la ko an kun bɛ taa ala k'an kɛ ten ala k'an dɛmɛ k'aw bɛɛ fo ka ladilikan min d'aw ma foyi kana aw bɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ kunnafoni baara ka gɛlɛn dɛ i b'a sɔrɔ kɔsa in na aw yɛrɛ b'a dɔw kalama mɔgɔ dɔw tun bɛ minnu tun bɛ ɲini k'an ka kungow kɛ u bɛ tila ka yafaw ɲini an fɛ k'a fɔ k'u y'a faamuya tiɲɛ yɛrɛ la dɔw bɛ yen ko don o don an b'a fɔ ko nin kɛra nin kɛra a fɔ qu'est-ce que tiɲɛ don don dɔ la o y'ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ minɛ ka tila k'o da k'u kan tigɛ bɛɛ y'a ye réseaux sociaux kan a nana ye a bɛ kasi la k'a bila yen a bɛ yafa an ma an ma foyi ye nin tɛ k'a bɛna ɲɛfɔ an b'a kalama ayi yafa ko tɛ parce que min don anw b'a faamuya baara la. Mɔgɔ dɔ sɔrɔ walima i m'a dɔn i ɲɛ o ye tiɲɛ donc o de bɛ caman bila ka siga a la ko min fɔ ko est-ce que ko tiɲɛ don ni ala sɔnna ma donc k'aw fo yan an bɛ koso ni kasaw cɛ yan bi ka fɔ bɛɛ ye ko an ɲɛfɔlen don bɛɛ ma wa bɛɛ ka yafa ma u ka dugawu k'an ye ni ala sɔnna ma an bɛ tan cogo minnu na jamana in yarabi ala basigi kɛra an bɛɛ ye ala k'a to an bɛ se san wɛrɛ o k'a sɔrɔ a basigi mɛ ka tɛmɛ nin kan yarabi ala ko dugawu minɛ Umu Danbele a folikan laban ko n bɛ folikan laban di ɲɛmaayaso in yɛrɛ tigi ma arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abulayi Kulibali yɛrɛ yarabi ala k'an to ɲɔgɔn ye ala kana haramu don ani ɲɔgɔn cɛ ala ka segin k'an ka san ami yarabi a bɛɛ ni ce